An dusukun falen a ka danaya ani a ka kanu na o bɛ an bila ka bi kunnafoni ka a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ n bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka danaya ani a ka tuguɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na bi ye araba ye juin kalo tile 10 san 2026 bi kunnafoni an bɛ a dayɛlɛ ni an ka bakurubaw ye o de bɛ tali kɛ ayiwa min bɛ tali kɛ Benin jamana ɲɛmaa kura min ni ale sigira o de ye Romuald Wadanyi ale nana ka na tɛgɛdi ɲɔgɔnma baara k'o kɛ ni Mali ye ani balimaya sira a nana ka na o taama anw ka jamana kɔnɔna la. N'an bɔra yen min bɛ tali kɛ dun ka fa o na se ka sabati cogoya min na anw ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min bɛ tali kɛ jamana ɲɛma wa ale kɔni ye sigi belebele ka se ka o ɲɛ minɛ n'a bɛ bɛn sɛnɛkɛlaw sigi min bɛ kɛ olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la wa an ka samiya ɲɛdon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o min ni o kɛra nin ye a 16nan o sigi yɛrɛ kɔni kɛlen kɛnɛ in kan layidu caman ale ni kuma caman olu kɔni o fɔra kɛnɛ in kan. Yaasa tariku minnu bɛ anw na an bɛɛ bɛ an yɛrɛ sɔrɔ tariku minnu fɛnɛ la ani kumakan minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la olu na se ka lakana kojugu cogoya min na min bɛ tali kɛ jamana a minisiri ɲɛma kɔni fɛnɛ la ale taara wa kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ nɔ ni u bɛ tali kɛ don min ni a bɛ fɔ ko journée internationale de l'archive ou encore des archives o baara min ni o kɛra an yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen a y'i sen don a baara la min ye ka se ka fɛɛrɛ kuraw olu tigɛ min b'a to ayiwa anw ka tariku minnu ani ni anw ka kumakan kɔrɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ yen fo ka na bila bitaw la wa olu na se ka lakana cogoya min na. An tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn aw foli ni aw waleɲuman dɔn na k'a dɔn k'a fɔ aw ka tuguɲɔgɔn kɔ ani aw ka danaya o de bɛ an bila ka nin baara ninnu ka dɔ fara fanga kan waati bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la i b'a fɔ an ye a fɔ cogoya min na Benin jamana ɲɛmaa kura min ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ sigira an na Mali kɔnɔna la min bɛ tali kɛ badenya baara ale ni sinaya baara ka ɲɛsin anw ka jamana ani Benin jamana o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma n'a k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaa ani bonya o bonya ka kan wa i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen o kɛra ka Benin jamana ɲɛmaa ka se ka ale yɛrɛ kɔni o kunbɛn wa an y'a fɔ a bɛ bila minɛ min kɔnɔna la o de ye baarakɛɲɔgɔnya o minɛ o kɔni kɔnɔna ye a bɛ se anw ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni waati min ye o kɛra tileganfɛ nɛgɛ ale kanɲɛ 13 o tɛmɛnen kɔ ni miniti 45 ye i b'a ye k'a fɔ a donna anw ka jamana kɔnɔna la bonya fɛn fɛn kan ka kɛ o kɔni o kɛra ye o tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ani jamana ɲɛmaa o kɔni u ye ɲɔgɔn ye ayiwa min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn ye la wa kuma nafamaw olu yɛrɛ kɔni o bɔra a kɔnɔna la nka u bɔlen ko kuma la wa kumakan minnu yɛrɛ kɔni bɔra ni u bɛɛ lajɛlen jɛra ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa o de kɔni bɛ tali kɛ fɔlɔ min bɛ tali kɛ Benin jamana ɲɛmaa kura a kɔni ye tasibila foli k'o kɛ k'o ɲɛsin anw ka jamana ma ka sabu yɛrɛ kɔni kɛ bingali wale min y'anw ka jamana sɔrɔ avril kalo tile 25 min kɛra sababu ye anw ka général d'armée Sadio Kamara ale yɛrɛ kɔni nin tora o kɔni senfɛ nka baarakɛɲɔgɔnya o minɛ ani o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa o kɔni ye a yira k'a fɔ tɛgɛdi ɲɔgɔnma min tun bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ wa ka se ka nin kura k'o fiyɛ o tɛgɛdi ɲɔgɔnma ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o de kama u ye a laɲini teliya la wa sigi fɔlɔ min ni o dɔ yɛrɛ kɔni kun kɛra n'a bɛ fɔ ko commission mixte Benin Mali wa ka se ka o sigi filanan ko o yɛrɛ kɔni ko o teliya min b'a to tɛgɛdi ɲɔgɔnma a fanga bɛ bonya sira caman fɛ dɔ o bɛ kɛ sɔrɔ ta sira ye a ka ja jago fo ka taa bila segu ale ni dɔnko yɛrɛ kɔni ta sira la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ kumaɲɔgɔnya ninnu na u ma pan min bɛ tali kɛ marifatigi banbaci kɛlɛ min ni o bɛ cɛncɛn kan jamana la a ka ja farafinna tilebin fɛn fɛn jamanaw la u ka kuma a dɔ bolila o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min b'a to fangaw olu fɛnɛ na se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na wale min bɛ anw ka gun kan o na se ka ɲɔni cogoya min na ka bɔ anw ka gun yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan i bɛna k'a fɔ jamana ɲɛmaa u bɛɛ lajɛlen jɛla n'o ye u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔnna o kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma Benin jamana ɲɛmaa yanni a ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan bonya min kɔni kɛra ye a ye o bonya ka se ka o waleɲuman dɔn o dɔ kɛra k'a ɲini Mali jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ n'o ye Assimi Goïta o na se ka taa taama yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Benin jamana kan cogoya min na laɲini min ni a kɛra jamana ɲɛmaa ale fɛnɛ ye a hunhun laminɛ. An bɛ ladonali kɛ halisa dun ka fa o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan jamana ɲɛmaa ni o de ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bɛ tali kɛ kɛnɛ belebele min ni a kɔni ye o ɲɛminɛ min n'a kɛra tarata don ye a bɛ bɛn a bɛ fɔ min ma ko 16e édition du conseil supérieur de l'agriculture ni o de ye sɛnɛ kunkanko kuma a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fɔ yɔrɔ min kɔni fɛnɛ la wa min ni a bɛ tali kɛ a ta ko 16nan yɛrɛ kɔni fɛnɛ la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kun bɛ jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni ka minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa sariya min ni o kɔni bɛ yamaruya kɔni fɛnɛ di n'a bɛ fɔ ko loi d'orientation agricole o min ni o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o de y'a to jamana ɲɛmaa san o san ani sɛnɛkɛbaw minnu ni olu yɛrɛ kɔni da bɛ don a la a ɲɛmaaso ani olu nasigi min ye ka se ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ min b'a to dun ka fa o na se ka kɛ sabati yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye cogoya min na kɛnɛ in bonya ni a makanba yɛrɛ kɔni kama jamana premier ministre ale yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa bila ministre
mi ni ale ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ an ka sɛnɛko baganko ale ni an ka dunkafa o bɛɛ lajɛlen kɔni sabatili de kɔni fɛnɛ ma a fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan ani an ka cakɛda min fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o fɛnɛ ka wuli ka jɔ bɛnnen bɛ min bɛ an ka sɛnɛko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko fɔ n'a bɛ wele ko APCAM olu ka cɛdenw olu de kɔni fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan kɛnɛ in a sigira i na komi sini ni o de kɔni ye ayiwa semaine yɛrɛ kɔni bɛ don cogoya min na ayiwa ni o bɛ tali kɛ édition bɛ daminɛ don min na yanni o yɛrɛ kɔni cɛ kɛnɛ in sigira ka bɛn ni o hakilina o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa a kɛra sababu ye ayiwa baara o baara ni olu yɛrɛ kɔni kɛra san tɛmɛnlenw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ka se ka olu nafa ani o tɔnɔw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ o bɔlen kɔfɛ ayiwa san nataw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni o bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinɛ samiya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma dabali jumɛn olu yɛrɛ kɔni kan ka tigɛ min b'a to dɔ bɛ sɔrɔ an ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min bɛ tali kɛ segu dun ka fa o minɛnw olu kɔnɔna la an ka kɔrɔlenw ka se ka olu mara a maracogo ɲuman yɛrɛ kɔni fɛnɛ la don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni u bɛ wele ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ bila ayiwa seko ayiwa min ye kɔrɔlenkow ye ayiwa ani min bɛ tali kɛ an ka tariku olu bɛ kɛ sɛbɛn minnu ye olu mara yɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ min ni a bɛ wele ko archive national o bɛ ka fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o kɛnɛ fɛnɛ bilala o tɔgɔ la a bɛ fɔ min ma journée internationale des archives o baara hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Mali premier ministre kɔni fɛnɛ la ale yera kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan b'a ye ka fɔ a kɛra bonya ye parce que ka d'a kan min bɛ tali kɛ archive min yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ n'i ye a bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ min bɛ tali kɛ article ayiwa 69 ani 500 ɲɔgɔnna si la wa n'i y'o o giriya ani o ayiwa fanga yɛrɛ kɔni jateminɛ o bɛ t'i jɔ fɔ kilomɛtiri ayiwa min bɛ tali kɛ 7 ani a kunkanfɛn o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ka ja min bɛ tali kɛ sɛbɛnw na n'o o dɔ ye waati min na nanzaraw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ anw fɛ ani an ka waati laban ninnu na sɛbɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛra jamana premier ministre a kɔni y'i ka wasa don fɛn min kɔni na o de ye ka ɲini wa fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ se ka tigɛ cogoya min na an k'an jija wa min bɛ tali kɛ an ka sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na diɲɛ dɔnniya sira kura minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔra a ka ja nanzarakan na a bɛ fɔ min ma ko intelligence artificielle o waati yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sɛbɛn ninnu an ka se ka u yɛlɛma wa k'u kɛ fɛn ye fɛn min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni olu na se ka mara wa an ka mansiw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ka ja wa minnu ni olu yɛrɛ kɔni na se ka ɲini walima ka se ka labaara waati bɛɛ lajɛlen na diɲɛ dɔnniya kura taasiraw olu yɛrɛ kɔni baara ni o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen a kun bilanen bɛ minɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jigiya ale ni kolodonni min bɛ tali kɛ ayiwa an ka fɛn kɔrɔw fo ka taa bila ayiwa sɛbɛn kɔrɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ale ni olu lakanali u na se ka lasɔrɔ cogoya min na nɔgɔya kɔni fɛnɛ la i bɛna ye k'a fɔ ani u maracogo ɲuman ni k'a dɔ kɛ ayiwa diɲɛ dɔnniya sira kuraw ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ sira minnu yira na an ka se ka tɛmɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ min b'a to ayiwa anw ka kɔrɔlenw ale ni an ka tariku minnu yɛrɛ kɔni kɛra ka bɛn ni anw ka jamana ni nanzaraw tun b'an fɛ waati min na fo kana kɛ ni sisan waati ninnu ye sɛbɛnni minnu kɛra ayiwa olu yɛrɛ kɔni na se ka mara cogoya min na k'a sabu yɛrɛ kɔni kɛ diɲɛ dɔnniya sira kuraw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la intelligence artificielle ale yɛrɛ kɔni waati an bɛ taa jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a daminɛ ni ayiwa arabu jamana min bɛ n'a bɛ wele ko Moyen-Orient halisa gɛlɛya o kɔni o b'a la k'i sɔn an bɛ waati min na lamɛrikɛnw olu ka ayiwa pankuru min bɛ n'o ye kɛlɛkɛ pankuru ye n'a bɛ wele ko hélicoptère Apache i b'a ye k'a fɔ o kɔni ale binna ayiwa min bɛ wele ko Detroit d'Ormuz ale yɛrɛ kɔni fana hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa a bolibaw olu kɔni ni lakanala ayiwa i b'a ye k'a fɔ a kɔni bin min kɛra a kɛlen bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔ ye halisa Israël jamana ale kɔni b'a la ka mugujugu ka se ka o seri k'o kɛ Liban jamana o kan halisa an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ lamɛriki jamana ale ni Israël jamana kumaɲɔgɔnya o kɔni o bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka kumaɲɔgɔnya in o ma bali kɛlɛjugu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o ka se ka i sɔn a ka baaraw olu fɛ halisa n'an bɔra yen an bɛ taa Kongo jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni min bɛ tali kɛ banajugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Ebola ale kɔni b'a la ka maaw ka gɛrɛ olu la halisa ka dɔ fara a giriya ni a fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan bi an bɛ waati min na u ka pankuru jigi kɛnɛ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Bunia o kɔni o dayɛlɛnna teliya yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min b'a to dɛmɛ o na se ka se ayiwa Kongokaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ tɔn belebele min kɔni bɛ yen n'a bɛ wele ko EMS ale kɔni ye maaw wele ka taa hakili jɔ ale ni hakilisigi ayiwa o kɔni o ma cogoya min na an bɛ ladɔnniya k'a fɔ min ye Benin jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye taama daminɛ farafinna jamanaw a caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan taama ninnu a daminɛra Nizeriya ka taa bɔ Burukina yɛrɛ kɔni jamana kan nka ka bɛn ni juin kalo tile 9 ye san 2026 a ye i sɛnsɛn ka taa Togo jamana Côte d'Ivoire jamana fo kana se anw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ yan nɔ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen laɲini ye min ye wa min ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye ka se ka o fanga bonya a ka jamana ani jamana farafinna jamana tɔw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ladɔnniyali kɛ halisa farafinna kunkanko kibaruya la
min bɛ tali kɛ Senegali jamana ɲɛmaa n'o ye Diomaye Faye ye ale ni a baarakɛɲɔgɔn min tun bɛ yen nɔ ni o ye Sonko ye hali n'o y'a sɔrɔ u kɔni tun bɛ tɔn kelen na bi an bɛ waati min na olu kɔni kɔ donna ɲɔgɔn ma min bɛ tali kɛ Sonko la ale kɔni ye a laɲini ka kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ ko u bɛna bisi basa ka se ka o don gouvernement kura min sigira olu yɛrɛ kɔni u ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ taa Philippines jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan Philippines yen nɔ min bɛ tali kɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko tsunami ni o kɔni bɛ tali kɛ jizon a ka ja fiɲɛjuguba fo ka taa bila min ye tasuma min ni olu yɛrɛ kɔni wulila a ye gɛlɛya belebele k'o lase maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma an bɛ waati min na ayiwa maa 41 an bɛ se k'a fɔ olu de kɔni ni binna wa sariyaw kunnafoniw b'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ gɛlɛya la halisa a bɛ nin nɔ maa dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni olu bɛ so bin min yɛrɛ kɔni kɛra k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa jizo in ni fiɲɛ jugu min yɛrɛ kɔni wulila hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ bɔgɔw ale ni birikiw yɛrɛ kɔni kɔrɔ fɛɛrɛ bɛ ka kɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko olu labɔ an bɛ to ayiwa nanzara jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min jamana ale ni Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ o kɛlɛ kɔni sababu kɔni fɛnɛ la min ye kunnafoni minnu sɔrɔ o y'a yira k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ u kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen n'o dɔ ye Luciani fo ka taa bila Urumani na u ka kɛlɛkɛ pankuru minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ko drone o kɔni o bɛ ka se o dugu ninnu olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa dugu minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ OTAN jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a kɛn bɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa min bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka i sigi ka lajɛ wa fɛɛrɛ minnu dabali minnu kan ka tigɛ don n'a nataw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la hali n'o y'a sɔrɔ wa hakilina wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ a kɔfɛ an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa hali n'o y'a sɔrɔ dan sugu dɔw kɔni kɛra nka diɲɛ tɔnbaw walima diɲɛ jamanabaw olu kɔni b'a la ka kuma ɲɔgɔnya ka se ka o laɲini ni jamana ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ o laɲini bɛ kɛlɛ in an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ halisa a bɛ i sɔnna ni ne tun ye aw garisɛgɛ ye an ye min sɔrɔ ka se ka o ladi aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn halisa an bɛ a ɲini aw fɛ an ka ja ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen a b'u commenter k'u partager ani ka u aimer o de bɛ fanga don an ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen na an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka jamana lakana ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ala ka jamanadenw k'u kɛ jamana marabaaw sago ye jamana marabaaw olu fɛnɛ ka wuli ka jɔ ni baara ɲuman fɛn fɛn bɛ kɛ a ka kɛ ni jamanadenw olu hakilina n'u ka fɛla o kɔni hukumu kɔnɔ an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ